sɛbɛn nin b'a jira ko san kelen kan ka ɲangili fanga min sigira sen kan san 2017 ka ɲɛsi mɔgɔ kelen ma minnu bɛ san 2015 hɛrɛ bɛnkan bila farati la ani dɔnikɛlaw ka jɛkulu min ka baara ye k'u kɔlɔsi. A ye kalata 13 sɔrɔ ka sɔrɔ kelen ma sɔn n'o ye Chine ye ani wote kelen ma sɔn Rusi jamana ta n'o ye a balan veto boli hakɛ ye. Rusi sɔnna ka ɲangili janya nka a siɲɛ laban dɔrɔn don wa sanko o bɛɛ la a tun b'a fɛ ka dɔnikɛlaw ka jɛkulu labɔ. A bɛ sɔsɔli kɛ minnu ka laɲinita kan ka fara Bamako kan. Представленный текст абсолютно не учитывает озабоченности малийской стороны и позицию России. A ka laɲini min kɛra o ko nin na o ma sɔn ni wote kelen ye Japon ani 13 ma sɔn. Ɲangili ninnu man kan ka kɛ jamana wɛrɛw ka fanga sɔrɔ ko cogo ye Mali kɔnɔ wa dɔnikɛlaw ka jɛkulu tun bɛ o de kɛ. O ye jo di Rusi jamana lasigiden Vasili Nebenzia ma ka jateminɛ kɛ ko bɛnkan ŋaniya min labɛnna Faransi ani Emirat Arabu jamanaw fɛ tun tɛna hɛrɛ taabolo dɛmɛ nka a tun bɛna bolofaraw kɛlɛ ka tɛmɛ fɔlɔ kan. A ka kunnafoni laban min bɔra dɔgɔkun tɛmɛnen na dɔnikɛlaw ka jɛkulu ye fariya ko jalaki musow la minnu bɛ cogo labɛnni ni labɛn cogo la Mali sɔrasiw n'u ka dunan lakanani jɛɲɔgɔnw fɛ n'a jɛtara ko olu ye Rusi sɔrasi kulu dɔ ɲɛmɔgɔw Wagner. Rusi b'a fɛ ka dɔnikɛlaw ka jɛkulu bɔ yen walasa ka tiɲɛni ko bɔli dabila Wagner ka walew kan minnu tɛ mɔgɔ lafiya Mali kɔnɔ. Amerik jamana lasigiden dankan Robert Wood y'o daminɛ. Rusi b'a ka nafa bila mara ni nafa sanfɛ. O y'o jalaki ka jateminɛ ko ni duniya keleyatɔn ka hɛrɛ lasabatili baarada n'o ye MINUSMA n'o bɔra Mali la san laban na dɔnikɛlaw ka jɛkulu bɛna kɛ duniya keleyatɔn ka fɛrɛ labantolen ye adamaden jɔsariya tiɲɛniw kɔlɔsi ani k'u lakali jamana kɔnɔ. The situation in Mali requires our sustained support.